lamɛnnikɛlaw an ka foli b'a ye nin wagati na Mali kura sigira kabi Washington DC. Aw tulo bɛ ani aw ɲɛ bɛ aw denkɛ Modibo Danbele kabi Washington DC. Balimaw an b'a fɔ aw ma aw danse kɛnɛ kɔnɔ. Mali kura ale ka kibaruya kumaba a bɛna boli nin de kan. Mali jamana kɔnɔna la an b'a kalama k'a fɔ Mali finitigilakaw ani marifatigi jɔkulu olu kan karila ɲɔgɔn na kunu Burema mara la. A koɲa a bɛ di. Mali finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔyaso a ye laseli kɛ a koɲa kan. Mariam Kuyate kabi Bamako ale bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛna o koɲa in na. O kɔfɛ tuguni Mali jamana kɛɲɛkɛɲan fan la kabi nin wagati damadɔ na an y'a kɔlɔsi k'a fɔ lakanabaliya fanga kɔni bonyalen don. O kugumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw ma mun de nana ni nin waleya ye a bɛ se ka falen mun de la ani mun de kan ka kɛ n'o ma kɛ hali bi. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Ameriki jamana fana kɔnɔna la ni u ka wasadenso o ye hakilila dɔw ta ni o ye k'a fɔ k'u bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ale bɛ se ka lawuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la cogoya min na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka taga tuguni an ka gɛrɛn kan ni o ye an bɛna kuma bi fɛn minnu bɛ dilan Mali kɔnɔna la a ka san malidenw fɛ a ka ta malidenw yɛrɛ fɛ n'u k'a ma ko Made in Mali. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a laban ni farikolo ɲɛnajɛ ye. An balimaw ninnu de bɛna kɛ an ka bi kibaruya kumabaw ye mun bɛna lase Modibo Danbele fɛ. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kura sigira nin wagatinin na an b'a kalama k'a fɔ kunu Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla Burema marayɔrɔ la Mali ka finitigilakaw ani saridasolakaw o kɔni olu karila ɲɔgɔn na. O hukumu kɔnɔna la saridasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ni o état-major général des armées u ye laseli dɔ kɛ. Mariam Kuyate ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin koɲa in na. Mariam? Kunu tarata don nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛlen ni sanga 20 ye. Kulu malifatigiw ye fariya wale ta ni ka ɲɛsi Mali finitigilakaw ma o dagayɔrɔ la Burema n'o ye Gao marabolo dɔ ye. Ni laseli yɛrɛ kɛla chef de l'état-major des armées fɛ kunu communiqué kɔnɔ. A yirala ko ni kulu malifatigiw y'u ɲɛsi soldasiw dagayɔrɔ la ni mobiliw ni motow falen mugu citaw la. Chef de l'état-major des armées ale ka ɲɛfɔli la ko fariya tigilamaw ni wurumasiri tabaw k'u ye lɛri caman kɛ kɛlɛ la kɛlɛ min yɛrɛ sen fɛ k'u ye dankari kɛ ni kulu malifatigiw la ni ka sɔrɔ ka Burema marabolo ko k'o tigiya minɛ. A yirala ko soldasi maa 10 o de nin tola ni kɛlɛ sen fɛ maa 13 olu kɔni jogina minnu tala ka taa Gao lapitaliso la min ye kulu malifatigiw ye olu fanfɛla la k'u ka maa 46 ko de fagala ani u ka pick-up n'o ye mobiliw ye minnu tun falen bɛ marifaw la k'u ye olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bɔgɔbɔgɔ. Ni waati in kɔni na min ye Burema marabolo ye k'a bɛ Mali soldasiw ka bolo kan. O hukumu kɔnɔ chef de l'état-major des armées ale y'a yira k'a fɔ ko fosi kɔni tɛna u ka cɛsiri bali ni ka jamanadenw an'u borofɛnw lakana ko n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ni ka jamana bɔ jatigɛwalikɛlaw ka bolo kan. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. An balimaw hali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye nin wagati na an y'a fɔ an ɲɛna jamukan daminɛ la ni o ye k'a fɔ Mali jamana kɛɲɛkɛyan fan na kabi wagati damadɔ la kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya walima funteni a barika bonyalen don saridasolakaw ani marifatigi jɔkulu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ nin na an ye wele bila u ka kunnafonidila ni o ye Alexis Kalanbiri ka bɔ Bamako. Alexis i danse kɛnɛ kɔnɔ. Alexis an y'a ye k'a fɔ kunu Mali jamana ka ɲɛmɔgɔyaso u ye laseli kɛ k'a fɔ an bɛ nin wagatinin min na ko Burema kɔni a mara o bɛ Mali ka finitigilakaw bolo yan n'o cɛ an b'a dɔn baton ta kɛra tumutu fana ta kɛra ani yɔrɔ wɛrɛw. E yɛrɛ ye faamuyali jumɛn sɔrɔ ni kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye Mali ani marifatigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn na san 2015. Ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ i kun kan ka sigi ni nin ye ka tugu kabini MINUSMA nana a kɛra bɛn tɛ yen kɛlɛ tɛ yen. Ayiwa ninnu dagalen don yɔrɔ min na MINUSMA b'u kɛrɛfɛ u tɛ se ɲɔgɔn ma o ni an tɛ se ɲɔgɔn ma. Ayiwa san joli kuma ɲɔgɔnya tala ka kɛ an tala ka bɔ an nɔ na. Ayiwa fɔlen ko MINUSMA bɛna taa ko kanw bɛna sigi Mali ma. A kɛra furuku caman ye ka tugu ninnu b'a dɔn ni kan sigira Mali ma
surasub na ta daga olu kɛrɛfɛ ayiwa bɛna bɔ ko caman kalama ani bɛnbaliya wɛrɛ bi na o de kosɔn u ye kɛlɛ ninnu daminɛ walasa kuma ka se ka kɛ tuguni ani an ka ɲɛ wɛrɛ ɲini. An y'a ye k'a fɔ waati kelen na yanni ni cɛ Mali jamana ye weleweleda kɛ k'a fɔ ko ni marifa bɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo k'u ka marifa sɛmɛ kɛrɛfɛ o wagati kelen fana na mun ye CMA ye CS u ka cadre stratégique fɛ olu fana ye weleweleda kɛ k'a fɔ u ka mɔgɔw ɲɛna ko olu kɔni u bɛ kɛlɛmadɛndɛn na walima u bɛ labɛn na k'a fɔ k'u ni Mali ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sɔn ka na kari ɲɔgɔn na e ye mun de faamuya nin fan fila ka nin kuma suguya in na? Ni ye a jateminɛ n y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na MINUSMA ka a daga yɔrɔ sigi Mali ma a ma bɛn ninnu ma nka ni dun y'a jateminɛ kabini accord d'Alger bolonɔ bilala la fɛn o fɛn kan ka kɛ a si ma waleya a fɔra ko marifaw bɛ sigi ko armée bɛ kɛ kelen ko an ka sɔrɔdasiw bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la foyi ma kɛ ayiwa an taara ka taa an taara ka sigi dongo do kunun ka fisa bi ye o dun bɛ yɔrɔ min na fɔ dɔ ka se ka bɔ a nɔ na walasa ni ko ma kɛ ko ti dɔn ne hakili la o de kosɔn gouvernement wulila k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan au moins ni kan ninnu an ka segin ka to occuper a kɛra cogo cogo a ti kuma ɲɔgɔnya bali nka an tɛna to an nɔ de la tuguni. Alexis yana an k'i bila ka taa ɲininkali laban o ye kow bɛ kan ka taga cogoya min na e yɛrɛ ka jateminɛ la Mali ni marifatigiw bɛna se ka na ɲɔgɔn faamuya ka bɛn ko kelen kan nin cogoya in na? O ye wajibi ye i ni maa kɛlɛla cogo cogo i sera maa la cogo cogo an na sigi ka kuma jɛkafɔ ye damu ye a kɛra cogo cogo kuma bi na i b'a dɔn a mana kɛ cogo cogo waati na se dɔ na sɔrɔ u fan fɛ hakilima dɔ min bɛna fɔ an ka sigi ka kuma kɛ u banna min ma fɔ k'an se nin yɔrɔ in ma nka jagoya kɔni kuma ɲɔgɔnya ye a kɛra a surunyana a janyana a bi na nka a tɛ se ka taa o kɔ fana. An balimaw ni tun y'an balimakɛ Alexis Kalanbiri ni ale fana ye kunnafonidila ye ka bɔ Bamako Mali la. Ali bi an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye nin wagatinin na an b'a ɲɛsin Niger jamana ma ni fangadafiri fana kɛra ye saridosu ɲɛmɔgɔ minnu bɛ olu kɔni ye weleweleda kɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn mun tun bɛ u ni Benin jamana ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ bɛnkan sɛbɛn k'u b'a kɔn k'a sababuya kɛ saridasiw ka kuma la ko a bɛ komi Benin jamana o bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ yaasa ka se ka dankari olu ka jamana la o hukumu kɔnɔna la Mohamed Touré ale bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛna a koɲa la. Kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ min kalanna jamana jabarani na national et international quand depuis de l'annonce de ce plan de retrait Ɲamɛ sɔrɔdasi fanga y'a jira ko u ye wele bila siɲɛ caman walasa ka wajibiw labato nin bɛnkan nin min bolonɔ bilala juillet kalo o tile 11 san 2022 ni Benin ye u y'a latigɛ k'a kɔrɔfɔ min kɛ sɔrɔdasi minnu nana fanga na Niger jamana kan fanga dafirili fɛ juillet kalo o tile 26 na olu b'a fɔ ko Benin ye a latigɛ ka bingani jateminɛ Niger jamana kan sani a k'a dɛmɛ Benin jamana ye yamaruya di ka sɔrɔdasi saralenw ni kɛlɛkɛminɛnw bila yɔrɔ la ka sababu kɛ bingani ye min b'a fɛ Faransi ka jɛ ka baara kɛ ni jamana dɔw ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka sɔrɔ ko jɛkulu CEDEAO ka Niger jamana kan u y'o hakilinatigi tarata don ka sɔrɔ u bɛ segin ka yira ko kura ka gɛlɛya gɛrɛntɛ nin bali nin bɛnkan nin ni Benin tun ɲɛsilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la kunnafoni falen fiɲɛ dɛmɛni ma walasa ka jihadi kɛlɛkɛlaw ka taama kɔlɔsi ani Benin ni Niger kɛlɛbolo fila ka jɛ ka fɔ o la nin dɔgɔkun laban na fangatigi kura minnu bɛ Ɲamɛ olu fana ye Faransi jalaki ko dans le cadre des préparatifs d'une agression contre le Niger qu'elle envisage en collaboration avec cette organisation communautaire. A bɛ ka bingani labɛn a kɛtɔ ka kɛlɛcɛw bila farafina tilebiyanfan jamana caman na jalaki min sɔsɔra Paris fɛ min tɛ nin sɔrɔdasi fanga lakodɔn. L'ordre constitutionnel et nous ne reconnaissons aucune légitimité aux déclarations des putschistes. Balimaw an bɛ segin ka na nin wagati na Mali kɔnɔna la an bɛna kuma mun de kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni ko i bɛ naduman kɔni kɛ a tɛ se ka taga fo nafɛnw o nafɛnw na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jaba ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin wagati na a yirala k'a fɔ ko jabako ale sɔngɔ a gɛlɛyalen don
Mariam Kouyaté ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa la. Mariam? Yan an bɛ Lafiyabugu suguba la. Jagokɛla caman de bɛ minnu ye jaba feere la jɔ ka sababu kɛ a sɔngɔ yɛrɛli ye. Umu Tarawele jagokɛla don. Ne kɔni fɛnɛ bɛ feere kɛ, ne bɛ jaba de feere. Jaba ka gɛlɛn parce que sisan ne ni clients bɛ ɲɔgɔn na. Ne b'a ta 180 190. Ne nana ko 200 clients tɛ sɔn k'a san. Jaba yɛrɛ filɛ a bɛ tiɲɛ. Sisan kɔni ne nana n t'o de la, ne kɔni tɛ ka jaba feere sisan. Dala dumunifɛnw caman sɔngɔ yɛrɛlen don Mali kɔnɔ. Jaba fɛnɛ farala o kan. Sanikɛla don. An mɛnna jaba ko gɛlɛya la mais an ma ɲinata ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Jaba bɛ gɛlɛya, ni jaba gɛlɛya wagati sera a kilo tɛ tɛmɛ 90 80 120. Mais ɲina gɛlɛya juguya kojugu, jaba kana 200 la a kɛra ɲina ye. 200 an kun bɛ jaba san 150 180. Mais jaba nana 200 la depuis o kɛra ne yɛrɛ a tobili dabila, ne yɛrɛ tɛ ka jabana kɛ. An kɔni bɛ nuguna gan komi gan kun bɔra san n'o dɔrɔn ne kan. Anta Kone ale ye jaba sanni jɔ a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi. Jaba ko kɔni a kuma tɛ se ka kɛ. Jaba sanbaga yɛrɛ ka dɔgɔn sisan. Bɛɛ yɛlɛmalen bɛ gan ni ɲugu de kan parce que ko jaba tɛ se ka san. Sugu kɔnɔna fan bɛɛ de don. I paraît ne yɛrɛ y'a mɛn ko dɔw kelen bɛ k'u ta kɛ fo 240. Mais an kɔni ka sugu la an bɛ ka san 200 de la. Jaba ne yɛrɛ bɛ se ka une semaine kɛ sisan n tɛ jaba utiliser. Ka d'a kan jaba sɔngɔ yɛlɛnna. Vraiment n'a fɔra jaba bɛ sɛnɛ yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ ka taa fɔ o sɔngɔ bɛ taa se fo 200 ma. A bonyana ne yɛrɛ hakili ma parce que ko ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ. An bɛ deli ka jaba san a yɛlɛnnenba 120 140. Yasa ka faamuyali sɔrɔ jaba sɔngɔ gɛlɛyaliko la, an sela jaba feerelaw ma ɲɔnɔ place la. Ami Sumano. Anw ye jaba feerelaw ye ɲɔnɔ place la. Jaba yɛrɛ da gɛlɛyara ni sabali b'a la. K'a sababu kɛ mun ye sɛnɛ ma ɲɛ sɛnɛkɛlaw bolo. Wa fɔlɔ ye. A filanan ye mun ye jaba kɔni bɛ bɔ Marɔku kana mais an ta nafa ka dɔgɔ a la. K'a sababu kɛ sira gɛlɛyali ye. A sabanan ye mun ye o ye transport ye. Transport yɛrɛ bɛ ban a ko bɛɛ lajɛlen na. An ka dɔn ka fɔ min ye dala dumuniw sɔngɔ yɛrɛli ye Mali kɔnɔ, jamana ɲɛmaw y'a yira k'u na fɛlɛw latigɛ yasa ka fu siri ni waleya ninnu na. Nka o bɛɛ n'a ta dɔ de bɛ ka fara dala dumuniw sɔngɔ kan waati bɛɛ Mali kɔnɔ. Ka kɛɲɛ n'o waleya ye jamanadenw kɔni bɛ damakasi la yasa fura ka sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na Mali kɔnɔ. Mariam Kouyaté ka laseli don VOA Bambara tɔgɔ. Balimaw, hali bi an bɛ tɛmɛ ni duniya kibaruyaw ye. An b'an ɲɛsin nin wagati na u ka Corée du Nord ni o ye Corée jamana kɛɲɛkɛyanfan ye. Ale jamana ɲɛmɔgɔ ani Rusi jamana ɲɛmɔgɔ u ye ɲɔgɔn ye kɛ. Ɲɔgɔn ye lasilikɛla dɔ y'a jira k'a fɔ ni ale tɔgɔ ko Mao Ning ko ni ɲɔgɔn ye ko a bɛ dɔrɔn ni jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ. Ni lasili kɛra Chine jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ mɔgɔ dɔ fɛ. Ko mun ye Corée du Nord jamana ɲɛmɔgɔ ale ka tagali ye ka taa bɔ Rusi jamana la. Ko a bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ɲininkalen a la u ka kunnafoni di dɔ senfɛ. O fɛnɛ senfɛ a y'a jira k'a fɔ tuguni ko nin b'a jira k'a fɔ ko ni jamana fila ko u kɔni u bɛ fɛ ka mun ye baarakɛɲɔgɔnya ye ko k'u jija u ni ɲɔgɔn cɛ ko wa mun fɛnɛ ye Chine ye ani Corée du Nord a y'a jira k'a fɔ ko ni jamana in fila olu cɛ ko basi fosi tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka kuma laseli la. Malika di fembebe malikono ame pari wante mongo makono dinyankadi ni nyana mabakono kana sira mbebe blo bakono li mu mali ni mali fasaye li mamo mali ni mali fasaye. Let's go. Kulete
VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Balmao aw sɔgɔlen do ni wagati na Malikura la ni o ye Voix de l'Amérique kunnafondi kɛnɛ ye. Ni mɔgɔ min bɛ Bamako an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 102.2 ka Gao 106.1 FM, Tombouctou 90.3 FM, Burkina Faso an bɛ sɔrɔ 102.4 FM ka Abidjan an bɛ sɔrɔ 99.1 FM. Aw kana ɲina fɛnɛ dɛ an bɛ sɔrɔ Facebook ani YouTube fɛnɛ ka ni o ye VOA Bambara ye. Ni wagati na an bɛ tɛmɛ ni an ka kibariyaw ye. An bɛ na halibi Ameriki jamana ka hakilila min bɛ ni o ye ka farafina sifinaka olu kɔkɔrɔma don yasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ka baara ani u bɛ fɛn mun kɛli la. U ye hakilila min sigi sen kan ni a bɛ fɔ a ma ko IVLP ni o b'a to farafina denmisɛnninw bɛ se ka bɔ yen ka na baara dege walima baara dɔnniya o falen kɛ ni Ameriki ta ye. O hukumu kɔnɔna la Mohamed Danyogo ni ale nana Mali ta fɛ ale ni u taara Montana kɛrɛnkɛrɛnla Helena ni u ka nagakɔrɔ mara ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ni o ye maire ye mun ye finman ye n'u ye baro kɛ u ye mun sɔrɔ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Danyogo kunnafondila 23 min bɔra farafina jamana kan kabiri septembre kalo tile 2 n'u bɛ Ameriki jamana kan. Washington DC ta kɔfɛ u y'u senfa u bɛ Helena mun ye Montana o mara o kɔnɔna ye. U ka lajɛ laban o kɔni o kɛra mun ye Helena ye o maire n'o ɲɔgɔn ye kumaɲɔgɔnya o ye maa jumɛn ye o de ye ka fɔ o de ye Wilmot Collins ye. Wilmot Collins yɛrɛ farafin de don, Liberia ka de don. Ale kɔni ale bolila kɛlɛ de ɲɛ san 2094 kana l'Amérique jamana kan nka bi ale sera ka mairia sɔrɔ. Ale ni kunnafondila ninnu u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya u ye faamuyali minnu sɔrɔ a kɔnɔna la. Musa Sayon Kamara n'ale kɔni ye kunnafondila mun bɔra Mali la n'a bɛ indépendant na an ka ale la. Ale yɛrɛ ka kumaɲɔgɔnya fisayara kosɛbɛ ka da kan ni an bɛ yan nɔ ani mɔgɔ caman bɛ ka ɲɔgɔn ye nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka mɔgɔ ye min bɔra farafinna ka n'a sigi yan nɔ ka tila ka kɛ maire ye. Donc o ye fɛn ye min yɛrɛ fisayara an ma kosɛbɛ. A bɛ fɔ min ma tubabukan na min ye mɔgɔ inspiré kosɛbɛ ka da kan a b'a yira k'a fɔ Ameriki jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka opportunitéw sɔrɔ ka yɛlɛn sanfɛ. A fisayara kosɛbɛ yɔrɔ min fana na o ye a ye baara minnu kɛ yan nɔ o y'a an fana sɔn hakili la kosɛbɛ ka da kan o b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔw ye ŋaniya ɲuman ta ani ka hakilina ɲumanw ta ka dusu ta i bɛ se ka i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la. Donc a ye fɛn caman caman kɛ yan minnu ye a yira an na k'a fɔ vraiment farafinya o tɛ ko ye k'a fɔ ko o bɛ mɔgɔ ma dɔgɔya. Contraire n'i ye hakili ɲumanw ta ka fanga ta ka dusu ta i bɛ se ka i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ka tila k'i sigida fana bɔ nɔgɔ la. Mun ye Wilmot Collins ye san'a ka kɛ maire ye a ye sɔrɔsiya kɛ ani a ye baara caman kɛ. Ni baara kɔfɔlen ninnu ani a bɛ baara min na bi a bɛ k'o lawaleya cogo min na a kɔni maa caman kɔni y'a fɔ k'a fɔ a bɛ ka baara kɛ cogo min na a bɛ maa ka somɔgɔ sama bɔ. I ka dɔn Jordan Meda n'ale bɛ faso cɛ la Burkina Faso an ka ale lamɛn o kan. Farafin lo i nana Ameriki puis bon an bɛɛ b'a lɔn fɛn min bɛ Ameriki la mais a ye baara kɛ a kɛra sodasi ye ka tila sodasi la a tun taara retraite la a kɛra maire sisan mais fɛn min diyara n ye kosɛbɛ c'est que o b'a fɔra ko Ameriki yan fɛn min b'i kun fɛn min b'i kɔnɔ na i bɛ se k'a kɛ et vraiment a ye baara kɛ caman a bɛ mɔgɔw dɛmɛ voilà et puis a b'a ka mairie baara ta cogo si min na vraiment an ka dugu kɔnɔ na a tɛ kɛ ten a ɲɛ b'a la donc vraiment jɛlenya b'a ka baara kɔnɔna la. Voilà jɛlenya b'a ka baara kɔnɔna na donc vraiment ni exemple ɲɛnama ye an bɛ se k'ale fana ta ka na kɛ an ka dugu kɔnɔ fana ye. Wilmot Collins ale sugandili ka kɛ Helena o ɲama ye o kɔni b'ale kɛ maa farafin fɔlɔ de mun sugandira Montana mara yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna la kabiri Montana sigira sen kan san 1889. Mohamed Danyogo VOA Bambara kɔnɔna la ka bɔ Helena Montana mara kɔnɔna la. A y'aw ka
kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Balimaw Mali kura kibaruya a bɛ senna hali bi an bɛ segin an bɛ taa Mali kɔnɔna la jɛmukan daminɛ la an tun y'a fɔ a ɲɛna an bɛna kuma Mali jamana kɛrɛnkɛrɛnla kɛɲɛkɛyan fan a bɛ cogo min na ka sababuya kɛ nin wagatinin laban ninnu na an y'a ye k'a fɔ farima walima fɔɲɔgɔnkɔngɔ cayalen don finitigilakaw ani marifatigi u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Mariam Tarawele ale wulila ka baro kɛ ni an ka lasigiden mun bɛ Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla an sɔngo n'o ye Abdul Idrissa Nasser ye u ye baro min kɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ Nasir tile fila laban ninnu na mankan wulilenba tun don jɛkulu maramafɛntigiw ani Mali finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ Burɛm o mara la ka taa Tombouctou fanfɛ yɔrɔw i bɛ se k'a fɔ an ye lakanako yɛrɛ bɛ cogo di aw ka maraw kɔnɔna la ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burɛm Mariam tubarikala n b'i fo kiwari ɲuman dɔ k'a da i tulo kan k'a fɔ ko min ye lakanako ye a kɛn bɛ hakili wuli ko belebele an ka région kɔnɔna na nka kɛrɛnkɛrɛn la an ka cercle min bɛ yen n'an k'a ma ko Burɛm a ɲɔɲan bɛn kosɛbɛ k'a sabu kɛ n'i y'a jateminɛ attaque fɛn fɛn kɛra kɔsa dani na n'o ye bateau attaque min kɛra Bamba ni Ararus ni ɲɔgɔn cɛ Bamba bɛ sɔrɔ Burɛm cercle de kɔnɔna na o tɛmɛnen ko ka bɔ yen mun ye Bamba yɛrɛ a sɔrasi dagayɔrɔ bɛ yen o fana o attaquera nka min yɛrɛ kɛra hakili wuli ko belebele o de ye tilegan dere Burɛm kan min ye marabafɛntigiw kɔni ye o binna a kan nka a ko kɔni a ma bila dagirida la ka sabu kɛ wuli kajɔ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i ka dɔn sɔrɔsiw kɔni u sera ka fɛlɛ sɔrɔ a ko la an bɛ mun da i tulo kan o de ye ka fi ɲɛna k'a fɔ ko hakili wuli a ɲɔ ɲanbɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen maa minnu bɛ kungo kɔnɔnaw na maa minnu bɛ togodaw la u bɛ weleli kɛ walama kibaruyaw bɛ se k'a fɔ ko mobili caman walama moto caman tigiw yera minnu kundan bɛ nin dugumasina in kan walama u ye dugumasina in daragi walama u ye karisa faga nin yɔrɔ in na o de kɛn bɛ i ka dɔn hakili wuli ko belebele an b'a da i tulo kan k'a fɔ ko min kɛra kunu Burɛm ayiwa a ye nin bɛɛ lajɛlen sabatiya an tun y'a mɛn kunnafoni dɔw kɔnɔ minnu caman cɛrɛla bɔlɔlɔsiraw kan k'a fɔ ko Mali finitigiw n'o ye armée malienne ye faamaw ka wulikajɔ barika bonyalen don Burɛm a n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ fɛn min ye jadi jɛkulumaw ye caman su bɛ ka ye ka sabu kɛ finitigiw olu ka wulikajɔ barika bonyalen ye aw ye kunnafoni sɔrɔ o kan wa Mariam an bɛ jaabi min di o la o de Mali ka finitigiw ka bɔlɔlɔsira kibaruya bɛ bɔ ni kan min ye n'an k'a ma ko DIRPA a ka laseliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko jihadisi jama kulu olu de fara nka min ye i ka dɔn kungo kɔnɔna ye min ye bi arabadonya in na sa min bɛnna ni septembre tile 13 san 2024 kibaruya wɛrɛw bɔra min y'a jira k'a fɔ ko kungo kɔnɔna na su wɛrɛw yera mobiliw yera u taara ka minnu to k'a sabu kɛ min ye Mali sɔrɔsiw ka pankuru min bɛ n'an k'a ma ko ayiwa aviation militaire o ye gosili kɛ yɔrɔ caman na a taara gosili kɛ yɔrɔ jan na kibaruyaw bɔra cogoya min o b'a jira k'a fɔ ko min bɛ ka fɔ bɔlɔlɔ kan a sɛbɛntiyara maaw fɛ minnu bɛ kungo kɔnɔna na minnu bɛ i ka dɔn ayiwa togodaw la ani i ka dɔn o ni a ɲɔgɔnna masinaw caman an b'a jirala k'a fɔ ko min kɔni ye civil ye sa a jirala k'a fɔ ko civil saba kɔni n'o ye dugulamɔw ye sa Burɛm du kɔnɔna na bingani bɛ kɛ waati min olu kɔni balipɛrɛdiw sɔrɔ u ta ɲɛna an bɛ laban ni min ye o de ye k'a da i tulo kan k'a fɔ ko min kɔni ye laban min bɔra wa b'a jira k'a fɔ ko jihadi maa minnu ta ɲɛna n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ka se nin waati ma a bi maa 100 ni kɔ bɔ u taara ka mobili minnu tɔ fɔlɔ kibaruya laban min bɔra o b'a jira k'a fɔ ko mobili 20 ani kɔ o kɔni o yera kungo kɔnɔna na ka sɛntɛgɛjɛ ta ni ka taa k'u to an bɛ a ko nɔfɛ min mana laban la an n'a da o tulo kan balimaw hali bi an bɛ to Mali kɔnɔna la an bɛna kuma mun kan o ye fɛn minnu bɛ dilan Mali la ka san Mali la ani ka tila ka dun malidenw fɛ n'u k'a ma ko made in Mali walima consommé malien a koɲa bɛ di o de la Abi Tarawele ale y'a ka bi gɛrɛn sigi o kan a ye mun sɔrɔ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ Abibatu Bola barakɛlaw ka fɛn dilanniw matarafali jɔyɔrɔ ka bon jamana ka yiriwali la o kama bi gɛrɛn ɲɛsinin don Mali fɛn dilanniw ma n'o bɛ wele ko made in Mali walikana walasa ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ an ye kuma di maliden dɔw ma minnu ka baara ɲɛsinin don o baara in ma ne tɔgɔ ye Dramane Kulibali farafina tiɲɛ butigi min bɛ Bamako ne de bɛ yen donc an ka butigi ba yɛrɛ n'o ye maison mère ye o bɛ Mopti de
an bɛ artisan de donc précisément an bɛ perle de kɛ kosɛbɛ kɔnɔ ani bɔgɔlanw ani an ka laadalafɛnw quoi an ka artisan fɛn dilannen ninnu olu sakiw b'o la samaraw b'a la an bɛ fɛn minnu feere a bɛɛ bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan an bɛ récupération plastique kɛ n'o ye samara sɛngɛlen minnu bɛ fili ni ani manani minnu bɛ fili an b'o tɔmɔ o de a ka dugukolo tiɲɛ an b'a bayɛlɛma ka kɛ kɔnɔw ye. Fɛɛrɛ jumɛn b'a aw bolo walasa ka jamana ɲɛmaw ani jamanadenw sama ka na Mali fɛngilanniw sanni ma? Mariam Dambele ale fana ye bololabaarakɛla ye. Wagati dɔ la en moyen de communication c'est vraiment peu, donc an bɛ communication kɛ à travers des réseaux sociaux et mɔgɔw bɛ an ye o sanfɛ o bɛ an dɔn ten, mais pour que k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la ka bɔ a kalama fɛn minnu b'an bolo la, vraiment des choses valeur bɛ minnu na minnu dilanna an fɛ Mali kɔnɔna yan nɔ, o moyen ba tɛ an bolo la walasa ka communiquer ni olu ye o gɛlɛn an ma dɔɔni, mais moyen kelen b'an bolo la ça c'est les réseaux ani wagati dɔw la ni an welela media minnu sanfɛ. Yala minɛn ninnu dilan cogo tɛ na ni gɛlɛya ye waati dɔw la, aw bɛ mun kɛ walasa k'u ɲa ka taa fɛ? Abdurahman Kulibali. Mɔgɔ bɛ to ka min signalé an ye k'a fɔ ni défaut min kɛ baara la ni défaut min kɛ baara la, bon an bɛ erreur corriger en fonction de ça, mais problème yɛrɛ ye min pour client yɛrɛ de ye, baara dɔ bɛ yen i b'a kɛ k'a ɲɛ mais a prix bɛ gɛlɛya dɔɔni, bon dɔ bɛ yen o y'a ɲɔgɔnna ladege de ye mais i b'a sɔrɔ o ma ɲi o prix ka di dɔɔni, donc n'u y'o ma min ma ɲi kosɛbɛ n'u y'o san moins cher la o bɛna fɔ k'u o n'e ta comparer, client dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a essayer k'a ɲɛf'u ɲɛna ka dɛsɛ ni i dusu yɛrɛ ka bon i ni dɔ bɛ bila ɲɔgɔn na. Mali fɛngilanniw ka di maliden caman ye bari a bɛ Mali laadalafɛnw don ba la i n'a fɔ Umu Jawara. I bɛ sanni kɛ farafinna siɲɛ la a bɛ wagati jan bɔ, mun ye farafinna siɲɛ diya n ye wa produit de ka ɲi, et puis n'i mago bɛ farafinna minɛn fɛn fɛn na n'o ye an ka labɛnni fɛnw ye i b'a sɔrɔ farafinna siɲɛ de la. Ne bɛ bɔgɔlanw san u bolo, n bɛ kolonkisɛw san u bolo, an ka farafinna laadalafini bɛɛ lajɛlen n'i mago b'a fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ farafinna siɲɛ de la a ɲuman. Ni tun ye bi gɛrɛn ye min lasera Abiba Traoré fɛ ka bɔ Bamakɔ, VOA Bambara. Balimaw gɛrɛn kɔfɛ an b'an tɛrɛtɛrɛma ka sin nin wagati na farikolo ɲɛnajɛ ma o la sa Siaka Traoré mun de b'i ka palan kɔnɔ bi? Senantolanta bunagun kan badenya ɲɔgɔn dan belebele min tun ma kɔrɔnen don kosɛbɛ Côte d'Ivoire ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ kunu tarata septembre kalo tile 12 san 2023 in na a ma se ka kun cɛ sanji y'a tɔ tiɲɛ. Sanga binan duuru fɔlɔ bannen o kɛra filanin bin de ye kanankolo fan fila bɛɛ fɛ. Sanji ye senantolantan yɔrɔ fa ntola ma se ka tan tuguni. A ko labɛnbaw ka fara jalatigɛbaw kan u labana ka jɔ. Senantolantan kanubaw ka nimisi wasa ma se ka dafa. Min sɔrɔla a ɲɔgɔn dan na i n'a fɔ a nafan o dɔ ye senantolantan bɛna kɛ sababu ɲuman ye jamana ninnu fila ka sigiɲɔgɔnya ka sinsin halisa. Côte d'Ivoire ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don jumɛn tuguni badenya senantolantan ka ni Côte d'Ivoire min bɛ tan san wɛrɛ 2024 kɛnɛ kan u dafara a jamanaw dantigɛlen filɛ. Côte d'Ivoire, jatigi, Maroc, Algérie, Afrique du Sud, Sénégal, Burkina Faso, Tunisie, Égypte, Zambie, Guinée équatoriale, Mali, Cap-Vert, Nigeria, Guinée-Bissau, Guinée, Ghana, Angola, Tanzanie, Mozambique, RD Congo, Mauritanie, Gambie, Namibie ani Cameroun. VOA Bambara Tokola Bamako. Siaka Traoré kala Sebido. Balimaw ni tun ti an ka dansigi an ka bi Malikura la mun labɛnna Cheick Umar Cero ani Jo fɛ Modibo ale tun bɛ kuma barani na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.